Ewa, assalamu alaikum. An sira hɛrɛ yara bi ala k'an tɛ hɛrɛ la. An bɛ gɛrɛgɛrɛ mun kɔnɔ ala k'an dɛmɛ ka bɔ a kɔnɔ. Bon, kuma fila t'an bolo, kuma kelen de b'an bolo. An bɛ citer les enfants la bi. Le 2 février 2022. Moube micro là, c'est le vice-président de l'association RMFP, Rassemblement Malien pour la Fraternité et le Progrès. Et avant, il y a femme notre ni biten tout de femme n'a qu'à bokene maire parce que Farid Mandina Kosobe. Bon, on va faire décourager Doni parce que on va le faire. Munu beta fo mo kemeni bi duru nyogona na ni citer les enfants ni kono na u gene kabu ka dugu kono a doni de ba sanglenje u be citer les enfants no kono kabo ka wolo dugu nunu kono u mo ke wolo la dugu mun kono parce que amba do bana ya 91 ans ale wolo lo dugu de kono o gena k'a fɔ ko k'a ka dugu tɛ a nana ka b'an bolo citer les enfants dɔ kɔnɔ an taara su dɔ Dawudabugu kaburu dɔ na ye mɔgɔ min wolola dugu min kɔnɔ k'a fɔ ko o tɛ o dugu mɔgɔ i dun fana bi san 90 ani san 1 na i fa kɔni ka kuma t'a la i ba kuma kɔni t'a la et puis an bɛ yɔrɔ min na on est dans la République du Mali donc si je comprends bien il y a une république, une autre république dans la république. Bafo bonangana. Jamana wore abe jamana kono. Odedo. Parce que karta oya dama jamana de. Ou mana fait on fo état tsekate moka. Odi en la seya. Et amana citer les enfants qu'on a en confédé. État ere de ambolo mana munyambolo ta munu nyang gen ka bo an ka dugu kono an wolo dugu nunu kono ilu ma se ka fo ibo ala ko ina sigi afolo la justice malienne ou la justice de la République du Carta avait faut attendre la justice de la République du Carta. Bon, on peut comment on fait fo avec beaucoup de gaffes. Parce que vous pouvez dire comment on fait, vous pouvez dire qu'on y a état malien nani, ou bien il y a diamana kartanka ou ni nani. Atteignons encore. Français ou bien comment quand quelle info ou bien en cas société bien comment quelle info c'est ça. Co exaction. Ah, attends à Gansan. Que les deux camps. Chacun a fait quelque chose. Moi, je ne suis pas d'accord de ce terme-là. Parce que ni faut matoro, faut rentrer à dado là-haut. Il faut que les deux camps. Et il n'est boxé. Et il n'est coup de poing. Ni une des sagima, il faut que les deux camps. Ni tout le monde est boxé. Est-ce qu'il y a un besoin? Donc, on va remettre ça. Avec comme un fini bolé. C'est comme quand on découragé, on découragé. Jonia. Faut que tu aies fa keleng ante soama bi ante soama sini mo commencer à faire commencer à mo fa faut te voir là on a perdu 5 personnes à Djanjume ku fa comme wulu ka joroku kana ku sama kato fili bajila e kamalengele ni be kuma ma da video ba rastamande bolo quand tu mettez le baju kono ko mun ta jaso ko ni tumbala atunya ere bouger anya to digi et cette personne est en liberté aujourd'hui avec liberté là munya ni kuma il faut il est identifié ka foko antu mettez nu ji kono tumamina chekroba do be ko nimbala a bouger la ere nere de anyoni kata kato la se ala akuma ere foli mandi nanyo kuma fo ba foko ayi kele de lo jonyate mi amo kele fa akanka juge comme ne kanka don surtout mo duru
ka kamalen ko cɛkɔrɔba kɔrɔ mɔgɔ 4 ku faga suden kelen kɔnɔ u bamuso ko ɲɛ kelen ci ka tilo tigɛ a bana ma se ka to a la kun a la a sara a wɔrɔ n'a ye an ka musokɔrɔba in banna ye kabini ninnu bɔ gɛnna ka bɔ u ka dugu la Magamabugu musokɔrɔba a ma se ka kɛ mɔgɔ ye san 90 kɔ an taara n'a hôpital la siɲɛ joli a labanna ka ban bolo yan Mali ka ko ye filɛ yɔrɔ min na sisan en termes français c'est non-assistance des personnes en danger. Non-assistance des personnes en danger. Mali Kanga Kiro de là. Parce que nous, on est en danger. L'État malien ne nous a pas assisté. Abamnaka, on be Sayane Balotier. État malien avec un téléphone. Comme on Yango, quand Yengalon de Laoudé. Faites le tour à l'intérieur. À Katourou Kakono. Moi, mon nom hali mon nom ou te balo foile ni chikela ou dedo ou te balo foile no lete sans kele ou dalembea ou be borde du mois ou be kabade du mois ou be série de mia jombado au départ association humanitaire tumbande demain ou fana bolo jora depuis combien de temps en tout cas manka mere sinon yande demain association humanitaire tumbene welere ou benane maloni sukora ou nono ye mado ulu fana sirana ube kwado fana foru ye kwanye jeme fola uli donc kuma be foli mandi mais pour qu'à fouiller on a 22 ménages sur place 22 ou 23 ménages sur place ici environ 150 personnes vous voyez si des enfants qu'on a Kabala Nitara il y a une cinquantaine de personnes et aéroport chez nous banankoro mundero o ɲɔgɔn bɛ yen bon ne yɛrɛ taara dugu la a ma mɛn dugu min tɔgɔ ye ko Mambiri u mɔgɔw gɛnna mɔgɔ 1000 ani mɔgɔ 700 o tɛ dugu ye wa c'est pas une ville mais c'est un village entier Bagamabugu dugutigi a y'u yɛrɛ so a ka dugu kɔnɔ ko d'accord ne ko ko y'a ba tigɛ ka na ne fɛ ko jɔnya kɔnte fɔ a ye bisimila mɔgɔ 2000 mana fara mɔgɔ 2000 kɔtɛ mɔgɔ 4,000 ya Mamburu dugutigi Jakite de do an b'a remercier bi an b'a remercier sini et ka CNDH président Agibou Bouare qu'a remercié il nous a assisté du début jusqu'à aujourd'hui Agibou Bouare président du droit de l'homme CNDH il nous a soutenu il nous a assisté. Donc comment mbolo ka fa ye ne fari mandina kosobe bena bo kuma la mais maraka nunu ka kuma ko jonyate anko ni jonyate munna blocage que l'Assemblée nationale a voté ka criminaliser nate an ka criminaliser ke mais moi ça fana là on a les élus les députés de Gassama de Munka jugement Tungara ils sont là à l'Assemblée nationale ou be ka ensemble mɔgɔw dɔ corrompu ku fara u yɛrɛ kan k'a fɔ ko jɔnw murutira jɔn ye jɔn ye bi e tɛ n balo e ma ne sa e fa ma ne sa i mɔkɛ ma ne sa e ko ne e ka jɔn de ye ne ye n'a danna o dɔrɔn de la kelen kan sa mais ka marifa ta k'a ci ou bien ka bere ta k'a i faga k'i kun ci fɛn tɛ bɔ a la o kan ka kɛ Mali dɔrɔn de la dɛ mɔgɔ dɔ y'a marifa ta ka mɔgɔw ci u ka foro kɔnɔ o ye Gajaga fanfɛla dɛ o tigi il est encore en liberté encore marifa yɛrɛ a bolo a y'a mɔgɔw tiré ko jɔn dɔ u bɛ sɛnɛ kɛ mɔgɔ caman ils étaient privés i y'a mɔgɔ caman bali u ka forow sɛnɛ la bon donc anw tɛ bali ka kuma mais ne kɔni ni bi kɔni tɛmɛna an ka reportage ninnu an k'a jɔ parce que dɔ kɛra dɛ dɔ kɛra reportage la dɔ kɛra page Facebook kan dɔ kɛra journaux écrits kan on dirait que nous sommes des marionnettes an bɛ kuma u b'an ka kumaw minɛ comme an ye jɛnbɔfɔlaw de mais vraiment kuma caman bɛ yen a bɛ se k'a fɔ bi mais dɔn kumaw bɛ yen mais n filɛ ka mɔgɔ minnu kumaw cité Agibou Bouare vraiment je le remercie beaucoup grâce à lui on est là il nous a assisté du début jusqu'à la fin ɲamunu cité Mambiri aéroport Sénou Kabala olu bɔra u ka so kɔnɔ a ka ca ni san 2 ye et pourtant c'est les gens qui payent leurs impôts ils sont là toujours
silence radio kumate nunu fara bora ka sokono mo kemeni biduru u dalembe ya eta ka perti munye ambe kura munjeni ana ambe so nunu occupé mais État ne nous sécurise pas avec un sac de riz ou un sac de sucre. Donc, il y a mais Facebook là, il y a mais. Bon, l'ancien régime, c'est autre chose. Mais avec le nouveau de la gente, on a un peu d'espoir. Nous a été un peu soutenus. Mais, Nico Congo Barato, il était quoi? Kokini Betala, Abenamo, Abekroto là. Donc on est venu à Bokumala, on a un femme. Mais en trop, c'est trop. République du Carta dans la République du Mali. Parce que en Cameroun, Fara, Cameroun, Bissaba de Komina, Kabebla, sans jugement. Ni Mali au Takero Hirosila. Il veut me coup d'atouko, injure publique. Mais assassinat public était fort. Mo fara mode mbuko udon mbuko mo duru mo woroniko uluka mo minana kubla prisona uma sankele so yubla ebe injure ke ba fo injure public comme nya fu joko assassinat public te fo o mo nunu be comme nabi vraiment atoro banka kamro mwani ko kubla donkele sans jugement kamro fera avec du sang dans leurs mains. Ça fait dans la République du Mali. Mais on sait que la République du Carta est plus puissante que la République du Mali. Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Marabata Djira, vice-président de l'association RMFP. Merci. Voilà, ambe jama fo Mali kono Mali koka amana ke yoro ambe malien fo surtout diaspora bolon ko fi ambe cité des enfants kono ninte ko kuro ambolo ni korlen ko e sabla kabni 5 mai 2021 et anga refusé unana ya munu genna kabo karta dugu mun to bagama bugu dans le cercle de Djema anga vice-président boraka commencé ça jara ambi fo ye fem fo ye tinyade fo bi antoro lendo an segeneno an degunendo ka sababu ke Mali kono ya bi kalo flamo amba kono ko Mali embargo be Malika mowote do mowote bo ambolo ninte ko kuraye ambolo ko kura do mamunu mbolo ulube mais en fleuro mina bi depuis 2017 embargo de be mowoka mowo do genendo fadu koloka fa jamala ka foko ko te joni en fa ke kuma do foko République de Carta c'est République Soninkara sabla kelen adam nana yoro jumi adam nana kingide mamunu ye kelen jukorma do ka ke u be dugu in kono yande Bamako a be wolele no kirila asima kondane a juguma e jume an b'a fo an be sagaka journaliste ani munun be kan filɛ u ka partager hadaman kamisogo colonel major ni mɔgɔ mun t'a dɔn Kidal gouverneur kɔrɔ olu fɔlɔ de nin tasuma ladon ancien ministre de la justice Sɛgɛnɛ Databa kamisogo surtout au temps kelen kɔnɔ an ka assemblée kɔrɔ député mun tun be Mamadou Tunkara ale de wele mada Mali kono ya o ma bo kata Europe ka fogo horo munku jija Djema srekli ani Bafulabe srekli ani Kita srekli jon kana seka do ensemble kono parce que ni mogo ma voté horo ya ni jon do ensemble kono ko jonya ko abe criminaliser sara be takama kasai kaira au 2019 kelena 13 janvier femu mogo munu bora bilisibugu ani sawora kana sigi mambiri o mambiri kelena o dugu kelena anga gouverneur mun tumbe Bamako ya Siriki va Konate mun wula sisa ale de tunye gouverneur ala kai do mun na ye gosiri ke le 13 janvier 2019 ale wula kana ka condamné ka foko jonya kunendo Mali sariya bela ale bolen ko fende Mamadou Tunkara nana
Mamadou Tunkara yɛrɛ ka kumakan ko ale ye gouverneur sɔrɔ a bɛ ka manamanakan fɔ a ka mɔgɔw ye manamanakan ye jumɛn k'a fɔ ko jɔnya kunnen don Mali sariyaw kɔnɔ ko mais ko fɛn m'ale tɔɔrɔ bilen ko ale ye sɛgɛsɛgɛli kɛ kɔfɛ ko gouverneur in ko a diya ale yɛrɛ tun ye jɔn ye a sɔrɔ gouverneur in tun bɛ ka gouverneur la de et Mali sariya de b'a fɔ Mamadou Tunkara ka fɔ la jɔn ni hɔrɔn de bɛ Mali kɔnɔ e wa u ko hakɛ man ka kɛ kelen ye e wa jɔn yɛrɛ man ka ye mɔgɔ minnu bɛ wele ko jɔn man ka ye u man ka ye fanga bɔndasi la an b'a ɲini Mali fanga fɛ surtout communauté tribunal Mamadou Tunkara plainte don n'a ko ye a fɛn fɛn kalo 4 kalo 5 bi a b'a bɔ ok an b'a ɲini o kalo 3 in kɔnɔ foi Mamadou Tunkara Mamadou Ha Gassama plutôt Mamadou Ha Gassama communauté tribunal Mamadou Ha Gassama y'a fɔ nunu na do le 5 mai sanu kana le 6 a y'a fɔ ko ni ko ite jɔn ko tɛ basi dɛ mais jɔn ye fɛn mun di fa ni bɛnbakɛ ma ko bɛ minɛ la Mamadou Ha Gassama de ko tɛ o kɛra sababu ye ka dusu de maaw kɔnɔ maa mun ko maliyɛn tɔw ye jɔn ye maa mun ko sigiɲɔgɔnw ye jɔn ye maa mun ko n'aw banna jɔnya ma bon an de ta y'an ka dugukolo ye an b'a minɛ aw la an b'aw gɛn Mamadou Ha Gassama ka kumakan de nana n'o ye kalo kelen kumakan in fɔlen kɔfɛ kalo kelen ye ninnu kɛ mɔgɔ 100 mɔgɔ 30 ani mɔgɔ 1 ka ko ɲɛ mɔgɔ 139 nalen bɛ ka bɔ dugu kelen na Bagamabugu u bɛ Kabala bi Mambiri mun an ka cɛkɔrɔba y'a fɔ 2016 kɔnɔ maa hakɛ mun 2019 kɔnɔ plutôt maa hakɛ mun nana ye mɔgɔ 1665 mairie yɛrɛ fɛn mun sɛbɛn o de nana ye mais sisan an bɛ yɔrɔ min na mɔgɔ 2222 o de bɛ Mambiri bi sisan an bɛ yɔrɔ min na yɛlɛmana sɛrɛkili kɔnɔ Mamadou Ha Gassama yɛrɛ ka sɛrɛkili kɔnɔ n'a yɛrɛ b'a disi gosi k'a fɔ ko ale Gassama ale ye san 20 ko de kɛ Mali Assemblée kɔnɔ mais fɛn mun ye dabali ban a bɛ bɔ théâtre bɔ kumaw la ne ye nin kɛ Mali ye ne ye nin kɛ Mali ye mɔgɔw de bɛ ka ɲɔgɔn gɛn e faso kɔnɔ mɔgɔw de bɛ ka ɲɔgɔn faga e faso kɔnɔ e ko i ye maraka i bɛ waso ni marakaya de i bɛ waso ni maliyɛnya de mɔgɔw de sara ni jɔnyako la Mamadou Ha Gassama ma fɛn wɛrɛ fɔ dɛ hali kumanda minnu bɛ a y'i kɔrɔnpi parce que a y'a yira a ka kumakan o jo dɔ kɔnɔ k'a fɔ kumanda yɛrɛ ko i ye jɔnw ni hɔrɔnw wele minnu bɛ wele ko jɔn ko kumanda ko mun b'aw tɔɔrɔ jɔnyako la ko jɔn ninnu ko olu bɛ wele jɔn ko man d'u ye ko kumanda ko non ko tɛ kojugu ye ko ale yɛrɛ bɛ wele numu de Mamadou Ha Gassama de y'a fɔ ko ale yɛrɛ bɛ wele numu de ko donc jɔn ninnu ko tiɲɛ t'u bolo a kɛra sababu ye ka dugutigi bɛɛ fara ɲɔgɔn kan nati u ni bɛɛ n'i bɛɛ ka ye ɲɔgɔn ye tan de Ibrahima Boubacar Keita a yɛrɛ ka kumakanw don dɛ kuma lasurunyana ni Mali sariya de ko maliyɛn bɛɛ de ye kelen ye mɔgɔ si ma bɔ sariya ma an b'a ɲini Mali fangaw fɛ parce que président ye fɛn dɔ fɔ Hasimu a ye kuma dɔ fɔ a ko hali ni sɔrɔdasiw ye marifa ta ka juguw kɛlɛ ni kiri ma tigɛ kɛlɛ tɛ ban bon an b'a ɲini Mali kiiritigɛlaw fɛ Mali yɛrɛ wolow fɛ i ye kiiritigɛla i tɛ kiiritigɛla ye n'i ye fasoden ɲuman ye an badenw tɔɔrɔlen don u sɛgɛlen don u gɛnnen don bi jamana ka dɛmɛ tɛ kuma tɛ kiri ma Bamako kɔnɔ kiri fɛnw plainte bɛ a bɛ plainte segi bɔ a si tɛ k'a buti jɛma sɛrɛkili Mali kiri tɛ se ka tigɛ surtout minnu ye jɔn ye u ka kiri tɛ se ka tigɛ ko parce que olu ye minorité olu ye fantanw ye olu ye dɛsɛbaatɔw ye fantan tɛ jate jɛma Bagamabugu kelen na plainte 20 ani ko o de la ka don mɔgɔ minnu kɛra sababu ye ka mɔgɔw gɛn o si ka fɛn ma se ka kiri ma se ka kɛ jɛma cour d'appel wulilata Kayi o Kayi kelen ye communication nati Bagamabugu siɲɛ 3 hali sini a ma tɛ jaabi c'est pour ça n'an ka cɛkɔrɔba ko karita ye république wɛrɛ de a bɛ faamu o tani kɔnɔ karita kafo karita hɔrɔnw ka jɛkulu u ka mɔgɔw an bɛ k'u ka kumakan sɔrɔ ka yira samedi tɛmɛlen dugu dɔ bɛ yen ko Kinkare fɛn fɛn bɛ yen ni ko i tɛ jɔn ye u ka embargo don a bɛɛ kan et puis k'a bɛɛ gɛn o kɛra Kinkare dugu kɔnɔ samedi passé a kuma fɔra Faransi u ko ka wari bɔ 20 euros dɔw yɛrɛ ko 20 euros ka dɔgɔ u k'a kɛ 50 euros ye mais ala barika la dugutigi kɔni an lamana ka nouvelle min sɔrɔ dugutigi hakili ɲuman sɔrɔ
a ko har ni karta bɛɛ tun jɛnna embargo mun kan ko k'a da mɔgɔw kan ale tɛ sɔn embargo ma bilen ni kɔfɛ mɔgɔw ko ka ale ka dugu ka tiɲɛ ale t'a ka dugu tiɲɛ an bɛ Kinkare dugutigi fɔ a ye hakilina mun ta sinon karta bɛɛ jɛnna kan dɛ k'a fɔ n'i ko i tɛ jɔn ye i bɛ dugu bila wa i kana taa sigi dugu si la karta kɔnɔ surtout Jɛmaserikili commune 15 kɔnɔ i kana taa yɔrɔ si o de fɔra kabɔnakɔ ko ye fɛn mun ye u ka mɔgɔ minnu bɛ yan Maduwa Kamara mais a tɛ fɛn dɔ de dɔn an bɛ yɔrɔ ne bɛ fan bɛɛ n y'a ka kumakan dɔ sɔrɔ u ka groupe bɛɛ ko leader ye n fɔ n bɛ groupe kɔnɔ a t'a kalama a ko u ka wari fara ɲɔgɔn kan 4,400 ko i ka rassemblement kelen ko n'i ye wayba ye olu ka rassemblement de bɛ ka kɛ Maduwa Kamara i dalen bɛ yɔrɔ min na i bɛ ka sigi yɔrɔ min na ne dalen b'i kɔfɛ i t'a kalama mais i b'i sɔrɔ yen an b'a ɲini commune 5 procureur fɛ fo fana an ka bonya b'a fɛ kosɛbɛ mais tiɲɛ yɛrɛ la an mako bɛ kiri la fo ka taa se commune ka Mali fan bɛɛ fɛn mun ye kiri ko ye an mako bɛ kiri la bon Kasɔnge fana ye tun ye papier mun bɔ k'a fɔ ko a ye ordre du procureur bɛɛ ma an b'a ɲini a fɛ a ka segin a la a k'u jateminɛ sinon kabini ko in kɛra an ye mɔgɔ wele jɔnya ko in na a bɛ preuve de b'an bolo san'an k'i wele fanga la an bɛ taa IC fɛ a b'i ka kumakan taridi an n'o bɛ taa tribunal la mais a si tɛ ka abouti bon surtout Mamadu Tunkara y'a fɔ IBK ka tile la ko Ibrim Boubacar Keita de b'ale kɔ k'i ta député kɔrɔ han a bɛ Torokɔrɔbugu ko Ibrim Boubacar Keita de b'ale kɔ ni IBK ma sɔn ale ta ma wa ni jama min b'ale kɔ n'ale ko ale n'a ka jama ka taa Sumayila kɔ ou bien a ka taa mɔgɔ wɛrɛ kɔ ko donc ko bɛ kɛ IBK ma kojugu ye wajibi don u bɛ sɔn ale ta ma donc ni jama bɛ mɔgɔ mun kɔ se tɛ k'i ye i sen tɛ kiriko la bin de bɛ kɛ ka Mali kiritigɛlaw fana ɲɛbɔ la dɛ kuma in fɔra u bɛɛ y'a mɛn an mako bɛ kiri la Mamadu Tunkara a ye lajabali mun kɛ mɔgɔw ye surtout a ko an balimakɛ dɔ bɛ Sumaru Yara a ko o de nana ni Ganba ye ka réseau na walima o de nana ni ko a y'a yɛrɛ kɛ jɔn ka avocat ye jɔnya nana cogo di ale sera ka jɔn minɛ wa ale bɛ se ka mun kɛ jɔnya ko la mais kuma la surunyana Mamadu Tunkara ka ko ye a ka ko bɛ commune 5 tribunal la Torokɔrɔbugu an b'a ɲini Mali fanga fɛ Mali yɛrɛ wolow fɛ comme Zuzi yɛrɛ y'a fɔ an ma kalo mun an b'a kɔnɔ les 22 an ka victime minnu bɛ yen n'a hakili b'a la le 13 janvier 2019 u tun ye cɛkɔrɔba dɔ gosi ka lankolon bɔ ka yanga sanfɛ o cɛkɔrɔba in yɛrɛ nana Zuzi y'a jira k'a fɔ kalo tile 22 a b'o cɛkɔrɔba in lamɛn mais Mamadu Tunkara an b'a ɲini sariya fɛ sariya kan ka fɛn mun k'a la Mali sariya ye fɛn mun fɔ o ka kɛ Mamadu Tunkara la Mamadu Hawa Gassama an ka mɔgɔw ko kalo in yɛrɛ kɔnɔ le 7 minnu bɛ Kayi ko kalo in kɔnɔ u bɛ bɔ ka manifu kɛ Kayi gouverneur la tellement que jamana in kiri ko ne tɛ k'a faamu jamana in fanga ko yɛrɛ mɔgɔ jigila tigɛla la nin mana kɛ tile dɔ la a fɔra an ye cogo min na Musa Tile hali n'a sɔrɔ an tun ka dɔgɔ n'a sɔrɔ an tun tɛ yɛrɛ nin kɛlɛ sugu tun mana wuli a tun tɛ se kiri ma commandant ka taa gendarmerie ani gouverneur olu tun bɛ se ka nin ba mais bi an bɛ yɔrɔ min na bi i bɛ ka tila 2018 an taara Kuluba Papaga fo bi bon surtout dɔ bɛ yen a ko jɔn de wulu de fali de ala Mamadu Musa Bajaga ale fana ka plainte bɛ commune 5 de la ale Bajaga kelen a ye nin kumajugu ninnu fɔ kuma ninnu kɔfɛ a taara ko ni ministre de réconciliation ye ɲɔgɔn ye nin de la ne ko Wage ne ka danaya tɛ Wage ka dɛ ko ale ni ministre ye ɲɔgɔn ye ko Gamana yɛrɛ mɔgɔw fɔra ko dugutigiya kabini Ala y'anw da anw ma dugutigiya fɔ ne delila k'a f'u ye n ko anw ka mɔgɔw bayirigaw don non i kana ni mɔgɔw 15 ka wojɔ ye o mɔgɔ 15 n'u bɛɛ bɛ olu bɛɛ ka kumakan kɛra k'a fɔ ko anw ko an bɛ dugutigiya de ɲini ba ɲini o don na ni tuma ni Kamara de tun bɛ gendarmerie la Garantibugu n ko gendarme ka tuma ni bila u ka ne minɛ ni u nana ni mɔgɔ 15 ka wojɔ ye k'a fɔ ko an mako bɛ dugutigiya de la an mako tɛ dugutigiya la an ko hɔrɔnya de hɔrɔn caman bɛ dugu kɔnɔ o tɛ ka kɛ dugutigi ye koyi donc an mako tɛ dugutigiya la
mais Bodiara ko ale tara wage fe ko gambana mo ko be dugutiga de fe ko wage ko no tesa ke ko jonya to ko wage ko jonya to fana tesa boy ko ka sababu ke ko Bamako quartier dobe ko olofo bugun ko tesa ka yelma bo quartier bangoni yoro dobe ko fali kare ko tesa ka boy ko ska ko fali de be bo ko kama ko jonya ta ko wage de ya fore awojo be mbungu ya bo donc ne anya mi jate mine an ba fo wage maraka de parce que en majorité maraka chama nde tumbe ni mposunna ka ministre la justice yake ka gouverneur yake ulu de tara papier signé turungumbe ka fo jonkuru maraka bebe jonkuru korodo jonkuru te foye johnson new kata papier de la buni hada madew na ko jon papier mbe mbolo ya mo mako bala mbese ka dima hada man kam so ani seren de ba kam so seren de ba kam akira ministre la justice ya akira justice sans ulu de tara ni papier ke angoni be kuma yere be munga bi amma ku banka mo la gouvernement ka ko kota bala fe munye jonya ko ya besika batogo mina et puis mo munun bora refuser la ka bo fadu koloka u kado sariya kono do kerate sa u kado sariya kono jonya ko danga sirala mo be ya nyama koro ya kabala banangoro senu mambiri yelmane mo durum fara janjume o mo durin bi mo bi segini ko debe dugu saba mo debe nyoro gouverneur bakalma fembe bakalama mais fem munyin fara mo bi saba ni wolon fla tuminana mo bi saba be bla la wolon fla de fena be kazola c'est ça ka foko mo munu unye fagalike mo munu bla la ko lote fagalike lawla o enda baliba olu bilala mais aw nyere ka mo munun kun sogora ku jogi bi wenyoro kasola abe kalo segi bobi ube bo demba gajaba banju kante ana dogonu ube kasola nyoro demba gajaba amba nyini nyoro zuzife nyoro procureur fe ni kuma te fenwre nunu ko te jonye de ulude gosira ko attaquer domicile mo ke bi mo ke sini ni mun ke ko kera fe munye jamana ngono nye dimi do kono dimite de jonya ko inkera fe munye nye dimi do kono dimite parce que anyere kuma ka mbambolo ni fama u ya fo ka fo ko jonya sendazi president ya fo benyana boare amba fo kenenga amba fo ministre ye boare wole ka fo aka dabo jonya ko la ko jonya te ko lada doron debe lada de sara ka nyon fa lada de kase malende ka fo ka gen ka bo nyon malien bolo du kono fente dugu la ka fo jonya ngalonde jontiga ngalonde ambe boni kuma munye jonya ngaloye jontiga ngaloye lada jonya de ngaloye o de be dugu la ko e fanene o e banene e wa mo mbe jonya ke ani mo mba lawale mo ka ne ba fo ko mbe saka kafiri do bislamete mo man ka balma ke jonye mo man ka sinji ke jonye surtout ambe ku ka moriken do ka kuma kamme te ye demsende Mamadou Diabe we Mamer Diabe do ibe ka kuma kam munun fo me ambe na ka seyma ni tinya de jamana nkiri ko ambe na ko ale kitabu yere de bo ko maraka fe ko jonya umbe ko sare jom munun fo ko lo de be maraka fe et puis ale o kitabu bo ko kitabu be sugula aya ka numero yere fo mba fo Diabe ye demsende komi ko fanga tesika nin ko ba wala fanga ni fanga baba ube ni fanga tesika ba sewere ko ntanye membe jamana de kono sarabe jamana munna ambena o ko fe kiri chama mbambolo tribunalu la kaloina sinere kiri do bambolo comme 5 la wati mina munu ntilembe yelimane momor ha gasama mba disi gosi mali kono o kasrekili kono kiri do bambolo munu nyemo gosi kremisi ku kamina labo a do tun tara France a nomina na ya bon akiri do bambolo comme ni 5 tribunal la sini atunyom wole muso do de gosi o kribe sini o bolen ko fi ala kaloyin ngono comme ni katila kiru bambolo e ambani ni mali procureur fe ni kuma ntara nyefe kana kofe amma kube kiri de la kiri ka ke tieka fantan ka jate doni jamana nyamo kamiri bi kayrezo abe dakumun ka bi abe tasuma abe goni de ka sabula antorolendo an segelendo surtout mo nyabo munna ka foko munu bidalembe mo kofe ka foko tesaka kiwula no ye Mamadou ha gasama ani Mamadou Tungare plein de ben nomina lendo femme fa Mamadou ha gasama ko la busy mo ko lui est synthèse
pour sente ka mawdo aga sama bilanya nem ya miria la progrès de sente progrès de soit transmis dauma awa ka barake ni ko sera progrès de sente saisir mais ko lu de écrit sente ma abe famu fantan ko do fantan ni famu ate sega jatele ambe bo kuma la ni fe munye kelen aye mogo diaw kelen beke ama mogo diaw donya mbe dabla mais leader info mogo amena wana nani Madoua Kamara aba fe ka sojo a tese wallahi nay wana nanin dama ba boraya ka fo kungo bala aba fe ka sojo sunu mogo mina kote ibe mogo de mina ni prévu bolo e mun ko jon gambana mogo sigoro tu bolo dugu tu bolo ko karta bebe na kankelenga e Madoua amena mbe befo maliko no maliko ka surtout gambana nyamogo RMFP nyamoro ambufo vraiment ni wuli ka jo président nyaki anaka jama maliko no maliko ka donc odet nindo tnya la seli auzu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim assalamu alaikum voilà bon ne bena fitini fo niveau de plainte munu be anga dugula mo ka no e bagama bugu ko we kay fanfe. J'espère que anga plainte be kay akachani déjà ni doni sisa voilà plainte tara mais mo saka tu jabi amena doni wala ani angunye petni do wele kirila communicateur la wa ambe ka me ka foko petni tara bena kuma o fana ka doni tena kuma janya bo plainte bambolo kay akachani sans fly sisa donc utara signé kele utara présenté kay signé kele bani sisanche ambe isho bila katani plainte ye ishe yere kita ko laba we ishe ménager ka plainte minula ko fara donc ani sisanche anga avocat be ka juge wele kay ngumbe famo wati mina ukunte ka nyon soro an kunya déchiré ka foko janvier konna na ambeta mais ala yake amase ka ta janvier konna na an woni be ka mi medu moda non mali famo ka jow joro da surtout karta jema mara koni la koni ni ko ina ma foike anga ko ina ni ya sera ni niveau ma jema famo de ma jow joro la hali nunu mbole pletu munun dalembe anye poliboli ke fambe fe pletu dalembe mais amba jigiya wele bena bluma mais progrès be mago ya no progrès matafolo voilà anga dugu mogo fana oya noshi mi ke ka foko anga mogo mina arate minya no se sanga sa wakana na aboko de fo galawni gerewuna ka foko ko tisiga mogo mina tuguni abenga message parce hal sa nyeba langa mogo do be ka commenter ani munu be nyona ko o sanga sa ko kana mago ya no ne fama mago tutige mais ale kana ya no comme ale fa bagama bugu tutige mago ko tene tay ko ne ko akana ako ko ne de be o nyefe bagama bugu plenti dirane folo de ma bagama bugu ko ne farlem benga udeka na on ne c'était kelela ko ka foye plenti dirane folo de ma plenti mbembolo mo folo mi convoqué parce que hala ngani petni minana beji la we kuma defo ko muna ne be plenti nyefe uka sanga nyininga sanga folo de plenti dinema aya dinima kumina wa nyininga wala ba kun fuye kwa voilà sanga ya ira ka fanti sika mo mina tuguni muna petni tara uko ni be ka fo ko atara nationalité français aga ko be communicateur la anya me ka fo akumbe bambu anana atara oko no te bashi obe sharia de ka boloka donc kiri do manase ni sharia bla yoro mina angoni maje kiri ko amba nyini hashimu na ka gouvernement fe nin koina ujo yoro ka dodoni basanga plenti munun bambolo maintenant ye covid ni gedro amunun tonyolendo amana covid ni gedro ubena mina hal nambe nye dandela ubeta mina ambe mo wele kirila no kiri tenyana bon ube kiri tigani doche anga wana hake mingaga uba sharia ere de ba dama mais pour ko soro amano
ni tutu ta filɛ nin a bɛ jɛma a ka ca ni san ye sisan mais ne bɛ se k'a fɔ u bɔli sababu kɛra o de ye juge ye wari hakɛ dɔ de fɔ a ye k'a fɔ k'o kan ka sara nin ye an ka mɔgɔ ninnu yɛrɛ bɔ k'u fanba ye o de o taara o kiiri la maa dɔ u ye o don de y'a poussé ka bila dɔ wɛrɛ la donc an ka dugumɔgɔ y'a yira hali ni wari in bɛ sara de u tɛna to dugu kɔnɔ o de y'u lase cité des enfants kɔnɔ bi voilà an bɛ min fɔ ministre de la justice ye vraiment a kɔni y'a kumakan caman fɔ mais a tɛ ka waleya dɛ a tɛ ka waleya juge caman fɛ an tɛ se ka fɔ a bɛɛ mais a tɛ ka waleya juge caman fɛ surtout cercle de Kayi région de Kayi an ka plainte bɛ Kayi yɛrɛ de an ka plainte bɛ yan nɔ a ka ca ni san 2 ye sisan donc an ka plainte bɛ Jɛma a ka ca ni san 2 ye foyi tɛ ka bouger plainte laban minnu yɛrɛ kɛra Jɛma a bɛ sɛbɛn fɛ u ma wele k'a ɲininka an bɔra yan nɔ fo 2 fois ka taa yen nɔ mais plainte laban minnu bɛ Kayi minnu kɛra sababu ye ka mɔgɔ bugɔ fo ka kɛ u nana yan nɔ olu tɛ ka wele bon an b'a ɲini ministre de la justice fɛ a ka hakili to a la ne yɛrɛ lettre sɛbɛn ka taa bila a courrier yɛrɛ bɛ a courrier yɛrɛ photocopie bɛ n ka saki kɔnɔ an ka laɲini fɛn fɛn fɔ an k'a kɛ pour que kiiri ka se ka tigɛ an ni ɲɔgɔn cɛ ne yɛrɛ de o lettre bɛ labɛn an y'a déposé o kan ka déposé yɔrɔ min na mais o ka ca ni 3 mois hali bi juge instruction tɛ k'u wele bon ne t'a dɔn kun min don a tɛ k'u wele voilà ne bɛ bɔ kuma ni nin ye hakɛto b'a kan sali ala rasul Assalamu alaikum journaliste no an b'a bɛ fɔ foli min dan t'a la ani cɛ a ka baara la ne tɔgɔ ko fili i b'a fɔ Dankale Fili n bɔra Faransi n nana Wakasi la yan an bɛ cité des enfants na yan ne ka kuma in bɛ ministre de justice ani Jɛma procureur ni la an ka deso ka damina 2021 na ka na bila sisan na an t'a dɔn fɛn o fɛn dɔn doso bɛ Kayi i bɛ tribunal la ye san kelen sisan u y'u wele siɲɛ kelen de u taara ani sisan cɛ doso datugulen dɔ ye ka bɔ o la ka na Jɛma ta kɔni an t'a dɔn an bɛ se k'o fɔ cogo min na voilà bon u bɛla ka kuma minnu fɔ radio ni télévision ninnu na bon ministre Kasonkɛ an ye kuma caman mɛn a la a b'i hakɛto wa parce que n t'a dɔn n b'a tɔgɔ de mɛn ministre de justice bon n'an tora ka kuma dɔ fɔ fana peut-être a bɛna kɛ programme an bolo yan parce que an dɔgɔkɛ ye Sadio Sidibɛ journaliste nana yan a ye kuma dɔ fɔ normalement n'an bɛ jamana la jamana min bɛ la loi suit jamana yɛrɛ de fanga ka wele k'a ɲininka mais an ni mɔgɔ minnu bɛ kiiri la olu de y'a minɛ tile 3 a bɛ kaso le bolo garde à vue la c'est pas normal a ko ma ko an tɔɲalen don bon l'état tila ka fɔ i ba la bon n'an fana wulila waati o waati de o bɛna kɛ problème ye karta ka fɔ wulila k'a minɛ ko donc Sadio b'a fɛ ka kɛ terroriste de Mali la ka wari di procureur ni gendarme ma dɔrɔn i y'a minɛ a ye min k'i bolo a ka ca tile 3 y'i bolo ne min filɛ nin ye ne minɛna yan n bɛ taa sinikɛnɛ dɔrɔn bi wula an bɛ tribunal la dɔrɔn i taara ne minɛ ko n ka billet k'a tiɲɛ parce que n bɛ taa Faransi muso 2 de bɛ n bolo ye k'u ye n bila san 2 kaso la bon sanga sago de y'o kɛ an ye plainte tigɛ a kama san 2 sisan a sen ma jɔ Bamakɔ est ce que o ye normal de mɔgɔw bɔra yan gendarme bɔra yan ka taa minɛ ka k'u bɛ taa minɛ Bagamugu Jɛmankaw y'an fɛsɛ ko a tɛ se ka bɛn i sagara k'a dama ne fɛ tuguni ko ne ka tribunal an k'a yɛlɛma Jɛma ou Kayi
ko ma ko an ka deso min b'a bolo a y'o ɲɛnabɔ ye mɔgɔ min mana suɲɛli kɛ Bamakɔ o kiri bɛ tigɛ Bamakɔ de o kiri tɛ taa tigɛ Jɛma o Kayi i mana kojugu kɛ yɔrɔ min na i kiri bɛ tigɛ yen fɛ mais k'a fɔ ko an ka deso bɔ Bamakɔ yan u Kati yan ka taa y'u bila Kayi n k'o tɛ kɛ a bɛ kɛ cogo min na a bɛ kɛ ten dɛ n'a b'a minɛ k'a d'a ma a y'a minɛ k'a d'a ma siɲɛ fila u bɛ taa yen Jɛmankaw ma sɔn ka bila yen an ka deso bɛ yen bon Gambana ka ko kɔni ni jɔnya kɛlɛ ye Jɛmankaw t'a fɛ k'u da don a la yɛrɛ an bɛ to ma fanga y'u dɔn u tɛ se k'a fɔ a kana se an ma mais u t'a ka baara in kɛ ka tiɲɛ fɔ ka baara in ban Jɛma fama kɔni an b'o kuma fɔ an t'u nani an t'u foyi k'u la mais Mali l'État u bɛ kuma dɔ fɔ mais u tɛ enquête kɛ u ka baarakɛlaw kan faut k'u go dessus non tɛ de moment que tu es un justice de ministre de justice i bɛ enquête kɛ kalo fila i ka baarakɛ ɲɔgɔn ninnu u bɛla ka baara kɛ cogo jumɛn anw bɛ yan sisan a plus de 8 mois an ka dossiers bɛ taara Jɛma mais mun de kɛra foyi ma kɛ anw dun tɛ se ka bɔ yan ka taa k'a sɔrɔ kiiri de ma tigɛ parce que mɔgɔ minnu bɛ anw kɔ ye mɔgɔ 5 olu de b'an ka du kɔnɔ u ni denmisɛnw ni musokɔrɔbaw comment ça ni kɛ ma kɛ a cogo la an bɛ t'u di terroriste ma ye u bɛ t'u faga u tɛ kiiri tɛ tigɛ a tɛ se ka kɛ fo k'u Mali fanga de ka wuli sariya min ɲɛ u ko sigɔ i ka sariya suit kuma tɛ se ka fɔ de an bɛ sariya fɔ diɲɛ k'a mɛn ouais Mali il est en train de faire quelque chose mais il fait quoi il parle c'est tout mais il n'y a rien à faire i tila ka foyi kɛ Gambana ko in na a tiɲɛ parce que i y'a kɛ nafolo ɲini sira de an dun tɛ dɔrɔmɛ kelen an t'a di procureur ma an t'a di juge ma an ko Ala ka ta in de ka fɔ an ye Ala ta ye mɔgɔ si ta tɛ tiɲɛ mɔgɔ si ta tɛ Ala de kelen ta ye tiɲɛ a fana de bɛ laban ale de fɔlɔ ale de bɛ laban voilà n bɛ bɔ kuma la yan a bɛ hakɔta ne n tɔgɔ ko Fili Jara i b'a fɔ ko Denkali Fili voilà o Fili Jara n tɔgɔ ko Denkali Fili voilà merci. Assalamu alaikum. An sira hɛrɛ Ala k'an tile hɛrɛ bon ne u bɛ ni den de n bɛ to kɔnɔ yan bon ne kɔni bɛ mun fɔ l'État ye baara ka kɛ a ɲɛma parce que ni mɔgɔ fila bɛ ɲɔgɔn na fo sariya de ka tigɛ bon dɔ kɛra samiya sɛnɛkɛlaw de don sɛnɛkɛlaw de don bon san 3 u tɛ ka sɛnɛ kɛ bon samiya wɛrɛ setɔ bɛ u bɛ yan nɔ fɛn ta tɛ mana sisi tɛ bɔ bon u ka dabila u ka lajɛ u ka sariya tigɛ n'u bɛ taa u ka taa voilà mais u tɛ se ka to ta yan ta tɛ mana sisi tɛ bɔ dɔ kɛra voilà o de la ne b'o dɔrɔn de fɔ sariya tɛ ka boli a ɲɛ ma parce que ka taa kabini ko minnu kɛra Jɛma ka taa fo Kayi ani sisan cɛ san joli fɛn tɛ ka bɔ a rɔ bon vraiment o y'an kɔnɔ guwan kosɛbɛ voilà o de don n ka foli bɛ ka taara bɛɛ lajɛlen ma assalamu alaikum. Ouais,